i ɲɛ min na n'i bɛ fɛ ka muso karaba suku ni dugujɛ cɛ, ka muso karaba a ka kɛ i sago ye, a kana se ka foyi bɔ i ta la. N'i ko a ka sigi a ka sigi, n'i ko a ka jɔ a ka jɔ, bilahi kolojan in de b'a kɛ. I y'a faamuya? Ya jal jalalu, jal kɛma lalu, khasɔma dalu. A tugulen don ɲɔgɔn na quoi. Komi fiɲɛ de ka surun, n y'a tigɛ ka n'a tɔ laban yan nɔ, n'o tɛ kolojan kelen de don. A dɔnbagaw b'a dɔn. N terikɛ, jija i ka nɛgɛwala ɲini sisan. Muso min murutilen don a cɛ ma, n'a bɛ ka kabako bɛɛ d'a cɛ ka, i ye kɔrɔ boli ka kilebi boli foyi ma ɲɛnabɔ. Nɛgɛwala ɲini sisan i ka kolojan in cɛ a kan, i ka muso tɔgɔ don a fila kɔnɔ. I y'a faamuya? Donc i k'a da tile la, i ka papier jɛma dɔ fɛnɛ ɲini, i k'a sɛbɛn nin cogo kelen na, i ka cɛ tɔgɔ ni muso tɔgɔ don k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma. O papier i b'o kɛ sɛbɛnden ye, cɛ b'o siri a ka so kɔnɔ. Nɛgɛwala min n'i y'a da tile la ni muso tɔgɔ b'a kan, i bɛna bɔnɛ de jigin o kan sisan. I bɛ kɔlɔsi ta. Kolojan in bɛ wurudi siɲɛ 777. Kuranɛ aya dɔ bɛ innahu ala rajihi la kadirun, o bɛ wurudi siɲɛ 777. Jinɛ tɔgɔ dɔw b'a la. Ayi, an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Ni ne bɛ fɛn o fɛn bila, n b'a bila ni ladiriya ye. Fɛn min tɛ taa min kɔ, n b'o f'i ye. Jinɛ tɔgɔ dɔ b'a la, o fɛnɛ bɛ wurudi. Mais n t'o fɔ video kɔnɔ dɛ. Sabu tiɲɛnikɛla de ka ca. Hali sisan yanni n ka video in daminɛ, dɔ ye vocal ci ma k'a y'an ka muso baara dɔ ta k'a kɛ ni muso dɔ tɔgɔ ye. Ko muso nɔrɔla ale la kɛlɛ k'ale mako b'a lakari la. N k'o lakari bɛ ne bolo wa? Hali sisan m'a tigi jaabi fɔlɔ vocal la. Bilahi. Malimakɛ, malimamuso, fɛn bɛɛ ti nkalon ye dɛ, mais fɛn bɛɛ fɛnɛ tɛ tiɲɛ ye. Nin ye tiɲɛ yɛrɛ de dilen ma. N'i ye nin ta diɲɛ muso o muso kama, n'i furumuso tɛ, wallahi n'i mi farati i b'a kaso kɛ dɛ. Ala k'a faamu ko ɲuman d'an bɛɛ ma. N'i mako b'an na, an ka téléphone numéro ta +223 72 24 02 98. O de ye Garibukɛ ka téléphone numéro ye. I y'a faamu? Mɔgɔ minnu fɛnɛ bɛ yen n'u intéressé don, u bɛ fɛ k'an ka nafolo baara in kɛ, Iza Wakati nafolo baara in. N y'a f'i ye, a dalilu talen don kuranɛ kɔnɔ, a saraka ye sɛ jɛma den 3 de ye. Baara in ye 30.000 ye, mais i bɛ 15.000 de sara fɔlɔ, ani i ka sɛ jɛma den 3 sɔngɔ. An bɛ baara kɛ, baara jaabi sɔrɔlen kɔ, i b'i ka wari tɔ sara. Sabu mɔgɔ dɔw bɛ yen, a b'olu kunna, c'est à dire ko n'i ma miliyɔn bɔ ka nafolo baara kɛ dɔrɔn k'i ti wari sɔrɔ. Nkalon don dɛ. O dɔw b'aw nɛgɛ dɔrɔn k'a ka wari minɛ k'a du nkalon kan, u ti foyi dɔn. Olu mako b'aw kunnata la. N'o tɛ e bɛ taa miliyɔn fɔ fantan ye wa? E bɛ 100.000 ni kɔ fɔ fantan ye wa? Mɔgɔ min mako bɛ a la e ka baara ka ye, a ka nafolo sɔrɔ. Ne hakili la o tigi fantannama de bɛ na e ma. O tuma fɛn fɔ a ye a bɛ se ka min sɔrɔ nɔgɔya la k'a d'i ma i ka baara kɛ. Ne ye miliyɔn fɔ o tigi ye, o kɔrɔ ye e tɛ fɛ ka baara yɛrɛ k'a tigi ye o. O de ye c'est à dire o de ye kunnati ni karamɔgɔ caman différence de ye. N'i mako b'an ka nafolo baara in na dɔrɔn, a man gɛlɛn, a ka nɔgɔ kojugu. I ka wari tilancɛ n'i ka sɛsɔngɔ sara dɔrɔn, i k'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ di, an bɛ baara kɛ. I bɛ diɲɛ jamana o jamana, i bɛ dugu o dugu, an bɛ baara kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la. +223 72 24 02 98. O de y'an ka téléphone numéro ye. N'i ye n wele o la sisan, i ni Garibukɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. Hakɛto b'a ka so la ala